jama fɛn fɛn bɛ yan ko ɲarew ni darabew ni turew tɔgɔ la anw bɛ yan an ka jamanatigi tɔgɔ la le patriarche de ɲare ani turew ka ɲɛmɔgɔ ni darabew ka ɲɛmɔgɔ Bamako tubaga ye olu de ko an ka na ne ni kɔrɔkɛ Darahamani Ɲare Abbas Touré le colonel Issa Ɲare mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yan nɔ an ka jamanatigi ko an k'a fɔ aw bɛɛ ni ce aw bisimila aw b'a ka so ko nin ye hɛrɛba de ye a b'a ta Asimi yɛrɛ la président de la république bonya b'a kan a ka foli b'o ye a n'a ka membre de gouvernement bɛɛ ani CNT mɔgɔ bɛɛ ani ministre minnu bɛ yan le général de corps d'armée Ismaël Wage a ma sɛgɛn a ma salaya ani an ka ministre de culte monsieur Kone bɛɛ b'a dɔn chaque fois a bɛ famille fondatrice la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yan Mori Kunda mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yan Mali région na yɛlɛmamiw tɔgɔ la ko a b'aw bɛɛ fɔ nin ye laɲini min ye ko ale ye ani nin bɛ kun assalamu alaikum awa ɲarew ni darabew ni turew u ka baara ye min ye duwawu pour que jamana in ka bɛn jamana in ka kɛ awa kelen ye bɔda kelen bɔyɔrɔ kelen ko Haut Conseil islamique a président Ousmane Madane b'a kalama alimamu b'a kalan wagati bɛ u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ la u bɛ duwawu la pour que jamana in ka se ka bɔ nin ko in na k'a f'u ye fana kabila fɛn fɛn bɛ Mali la awa lawali la ka taa kabini Wagadu la ka na bila fo sisan mɔgɔbaw de bɔr'o la minnu ye contribution kɛ pour que silamɛya ka jidi silamɛya ka taa ɲɛfɛ o tɛ ko kura ye Mali la donc arabu b'o don fantan b'o don silamɛ b'o don bɛɛ b'o kalama donc bi Mali ye référence de yɔrɔ bɛɛ la silamɛya kɔni la diinɛ fɛn fɛn bɛ Mali la awa a bɛɛ y'a seko kɛ ko ale ka foli de bɛ aw ye nin ko in min bɛ yen a bɛ duwawu kɛ su ni tile awa bɛɛ ka duwawu kɛ jamana in a ka bɛn bɛɛ ka kan kelen fɔ ko donc fɛn fɛn bɛ bɔ nin kɔnɔ a b'a ɲini a ka kɛ hɛrɛ ye ala sago o sago a ka foli dɔn aw ka hakɛto kɔ kuma ka gɛlɛn merci santigila kuma ɲɛna